Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma. Ni y'aw ka laseli kɛnɛ ale sigilen bi an ka jabaraniw sanfɛ. A y'aw bisimila. An ka bakurubaw la an bɛna an da don araban na fɛn min ye an ka furakɛla fanga ɲɛma ale kan ka kulukorokaw tagama kɛ yen nɔ. Tagama mun kɔnɔna na u ka dolantan terrain kura n'o ye Jara H ani basketi terrain mun ni o fɛnɛ an b'a fɔ o baara fɔlɔ kan ka daminɛ. Ale bɛn'o baaraw kɛ. O kɔfɛ an b'a da aw tulo kan k'a fɔ nin wagati na fɛn min ye anw ka minisiri min ɲɛsinnen don cɛra bɛn o kow ɲɛnabɔli la n'o ye Général Ismaël Wage ale fɛnɛ kan ka labɛnw kɛ labɛn mun kɔnɔna na an ka jɛkulu minnu bɛ yen ni marifa b'u bolo olu bɛ se ka désarmer cogo min na o baaraw olu kan ka daminɛ don n'a nataw kɔnɔ. Ani kɔfɛ kunnafoniw na Bɛnɛn an b'a fɔ banbagaci kɛwale tigilamɔgɔw ye tiɲɛni min kɛ ka ɲɛsin Bɛnɛnkaw ma. Nin wagati kɔnɔ Bɛnɛn ye laseli kɛ laseli min na a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Burkina ale ni Niger olu tɛ ka dɛmɛ donni min kɛ olu ka sɔrɔsiw ma k'o de bɛ ka to terrorisiw bɛ ka se sɔrɔ olu kan ani kunnafoni misɛnnin caman a bɛ n'olu sɔrɔ an ka bi kunnafoniw kɔnɔ. Ka kunnafoni d'aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Sheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. Yani an ka don an ka bakurubaw kɔnɔ nin ye Bataki ye Bataki mun ni ale bɔra ɲɛmayaso min ɲɛsinnen don an ka jago sanni feere o kow ɲɛnabɔli la ale ka kunnafoni nin ye kunnafoni mun ni a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye DGCC k'a b'a da bɛɛ tulo kan k'a fɔ ka bɛɛ lasɔmi an ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye fura minnu ni u bɛ kɛ ka maaw furakɛ k'o furaw ta ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔ ka don anw ka jamana kɔnɔ ko nin wagati na a tɛna kɛ ten tuguni sariyaw olu de sigilen don a kow kɔnɔ o de hukumu na labɛnw bɛɛ kelen don nin wagati na k'a fɔ fɛn min ye sariya sɛbɛnw olu ka k'i bolo sariya sɛbɛn minnu bɛ i yamaruya ka se ka fura ninnu nadon walima minisiri mun ɲɛsinnen don kɛnɛya ko sabatiliw ma olu ka sɛbɛn ka k'i bolo sɛbɛn b'i yamaruya ka se ka fura ladon olu de bɛ kɛ sababu ye nin wagati na DGCC ale bɛ se ka sɔn fɛn min ye maaw ka se ka fura ladon anw ka jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ nin wagati na fɛn min ye DGCC olu kɛlen don ka yamaruya di maaw ma maa minnu n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka fura ladon anw ka fɛn kɔnɔ i bɛ o sɛbɛnfuraw lajɛ o kan ka bɛn sɛbɛnfura 1749 ɲɔgɔn na olu de yamaruyalen don ka se ka fura ladon fura min bɛ se ka maaw furakɛ n'i ye o kasabi yɛrɛ lajɛ o kasabi bɛ taga jɔ fɛn min ye miliyari 150 ani miliyɔn 79 a n'a kunkan fɛ o bɛ taga bɛn olu ma k'a daminɛ fɛn min ye an b'a fɔ san 2024 o kalo saba labanw na wa n'i y'a jate minɛ fɛn min ye u bɛ farankan yira farankan min bɛ taga kɛmɛ sarada 9 ɲɔgɔn na ka kɛ ka ɲɛsin san 2023 o tɛmɛnenw na o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye ɲɛbaama min bɛ nin wagati na DGCC yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛ foli ani tanuni di bɛɛ ma ka se ka faamuyali ko ɲuman da u ka nin kunnafoniw na maaw k'a dɔn k'a fɔ fura ladonni Mali kɔnɔ sariya de b'a la wa sariya sɛbɛnw o de b'i yamaruya ka se ka fura ninnu k'olu ladon anw ka jamana kɔnɔ a tɛna kɛ ten tuguni ni maa min yera o ko ninnu kɔnɔna na i ni ɲangini min ka kan i b'o sɔrɔ nin waleya ni nin sɛbɛnni yɛrɛ bɔra ka bɛn janvier kalo tile 14 san 2025 wagatiw la ɲɛmaaba Zedjon Dambele ale ka bulon na an bɛ foli di ani DGCC baarakɛlaw bɛɛ ma nin wagati na u ka baara ɲumanw na. I n'a fɔ kunnafoni kɔnɔ kun y'a da tulo kan cogo min na kulukorokaw fɛ yen donba bɛ yen bi sabula an ka furancɛla fanga ɲɛma n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ale bɛ ka tagama k'i kunda ninnu fɛ yen nɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye dolantan terrain min bɛ yen nɔ n'o ye stade Jara H ye ale koromo kariliw olu bɛ yen bi wa ani fɛn min ye premier pierre n'o ye ka se ka baara kuraw daminɛ basketi terrain mun bɛ yen nin wagati na n'a kan ka bila norme internationale la ni a bɛ fɔ a ma ko arena o belebeleba kelen o
o fɛnɛ bɛna don Mali basikɛti tɔgɔ la. O de b'a to an ka jamana naani jamana ba fɛn fɛn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ basikɛti kɔnɔna na, o bɛ se ka taga kɛ yen yɔrɔ la cogo min na. O fɛnɛ baaraw kan ka kɛ, ani a bɛ fɔ fɛn min ma ko vestibule de la légitimité, o baaraw fɛnɛ kan ka kɛ an ka furancɛla fanga fɛ. Furancɛla fanga ni o ɲɛmaa ni o ye Asimi Goyita. Asimi ale natɔ Kulukorokaw ye bɔra k'u ka kanu mun yira an'u ka foli mun yira. An ka jɛ an k'o jaw lajɛ. An b'a da o tulo kan k'a fɔ janvier kalo tile 13 tɛmɛnen kɔ, an ka farajɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi Goyita, an b'a fɔ ale ye maabaw bisimila. A ye maaba minnu bisimila ka tugu ɲɔgɔn kɔ. I b'a jate minɛ fɛn min ye Burkina Faso minisiri min ɲɛsinen don ni jamana wɛrɛ cɛw ɲɛnabɔli la an'u ka kɔfɛkow ɲɛnabɔli la. A ye ale bisimila anw fɛ yan nɔ Kuluba kɔnɔna na, ani fɛn min ye an b'a da o tulo kan k'a fɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye karamɔgɔ Jean Traoré, ani fɛn min ye Chinois olu ka lasigiden min bɛ farafinna kow ɲɛnabɔ ni a tɔgɔ ye Liu Si. A ye ale fɛnɛ bisimila. An b'a fɔ ni ɲɔgɔn ye ninnu ma kɛ dɔwɛrɛ kan, ninnu kɛra Mali ni jamana ninnu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, ani an ka hakilina falen falenw farafinna kɔnɔ, an ka sous-région kɔnɔ, ani diɲɛ kurukara kɔnɔ. Ni tɛgɛ di ɲɔgɔnma ninnu fanga bɛ se ka don o la, barika bɛ se ka don o la cogo min na, fɛn min ye sanni feere fo ka se nafasɔrɔ siraw ani lakana sabatiliw fo ka se kɛlɛkɛminɛnkow, olu kumaw caman yera nin fɛn ninnu kɔnɔ. Hali bi tɛgɛ di ɲɔgɔnma dɔ de bɛna fara a kan don n'a nata kɔnɔ, walasa jamana ninnu u bɛ se ka dɛmɛ don ɲɔgɔn ma don min na. An b'a da aw tulo kan k'a fɔ nin wagati na anw ka dugu bɛ yen nɔ, dugu min ni ale ni Kita yɛrɛ man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni Kita dugu bolofara dɔ don n'a tɔgɔ ye Sanka Arabu. An b'a da aw tulo kan k'a fɔ nin dugu ni maa fila olu de la ko yira. Nin maa ninnu u ye wagati min na u niw t'u la, u bɔnɛlen don u nun na. O ye cɛlamɔgɔ dɔ ye, an balimakɛ ni ale tɔgɔ ye Seku Keyita, n'a si bɛ taga san 30 ɲɔgɔnna la. Ale ni Tonka Kone n'o ye an balimamuso min si bɛ taga san 20 ɲɔgɔnna la. An b'a fɔ nin fɛn ninnu kɛra ka bɛn janvier kalo tile 13 ma. I bɛ a jate minɛ nin ko ninnu kelen kɔ, jateminɛw y'a yira k'a fɔ nin maa ninnu bingani sira foyi ma y'u la, k'a fɔ ko mɔgɔ de y'u jogi fo ka tugu nin b'o la, o sira ma y'u la. Jateminɛw bɛ ka kɛ nin wagati ninnu na. Fɛn mun nana ni saya nin walasa u bɛ se k'a lakodɔn, an ka finitigiw kɛlen don ka wuli ka jɔ sabati. Ni an bɔra o kɔnɔ, an b'a da o tulo kan k'a fɔ fɛn min ye janvier kalo tile 14 ale ye donba ye anw ka jamana kɔnɔ. Sabula fɛn min ye janvier kalo tile 14 bi ale taara ka kɛ fɛn min ye Mali an ka yɛrɛma hɔrɔnya, an kɛlen an yɛrɛ ye, an sago an yɛrɛ la.
an sago doni an yɛrɛ la ani an ka nafasɔrɔ siraw ani hali an ka dugukolo kɛli an ta ye ale donna don kɔnɔ don minnu bɛna to Bamaliba bɛ wuli k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ma k'a fɔ nanzaraw ma ayi a tɛ k'aw ta ye a bɛ ka anw ta de ye anw ka hɛrɛ bɛ fɛn min na an bɛ taga n'o sira ye o de ye hukumu koromo karili kɔnɔna na an b'a fɔ activitéw caman kɛra an ka yɔrɔw caman na nka an wulila ka maa dɔw ɲininka an ka ɲininkali an b'a fɔ an ye ministre fɛn min ye Bakari Jani an y'ale ɲininka ale ye hakilina minnu fɔ ka ɲɛsin fɛn min ye nin donba nin na an ka jɛ an ko lamɛn. Parce que ko dɔ de kɛra an na an ye a yira diɲɛma la k'a fɔ an t'an kun bugu mɔgɔ si ye an tɛ baga mɔgɔ ma nka an fana tɛ sɔn jɔnmaya ma a y'o faamu jamanakuntigi yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ɲinan san an b'o consacrer an ka dɔnko n'an ka seko la jidɔn sodɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ i y'a mɛn souveraineté i b'a défend i b'a dɔn i yɛrɛ bɔkolo ye jumɛn ye dɔnko ni seko b'an fɛ yan a dɔnko n'a seko u y'a ta k'a kɛ de ka an kala ɲɔgɔn na k'a kɛ olu tɛmɛnen kɔ an donna dugu kɔnɔ an ni dugukɔnɔmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ɲininka u hakilinaw na u ye fɛn mun sɔrɔ k'a fɔ an ka dugukɔnɔmɔgɔw an ka jɛ an k'o fɛnɛ lamɛn. Ne fɛ yɛrɛma hɔrɔnya kan ka kɛ ko de ye min ti dan y'an yɛrɛ sama ka bɔ Faransi bolo dɔrɔn a kan ka kɛ ko caman wɛrɛ de ye i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ ka baloli jamanadenw ka fɛɛrɛ bɔ k'olu ta ba la i n'a fɔ kurante yen sisan jiko ka gɛlɛn jamana yɛrɛ gɛlɛyalen jamana kan k'i ɲɛsin o fana ma walasa ne fɛ an bɛ se k'an disi gosi ni yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye kosɛbɛ. Fɔlɔ u tun b'a fɔ ko sanu tɛ yeleke maliyɛnw ye mais an ka autorité ninnu nalen u ye sigikafɔ kɛ ni minnu ka baara bɛnnen bɛ o sanuko ma accord caman u seginna k'a kɔnɔna kumaw la min bɛ se k'a to ni caman bɛ se ka bila Mali yɛrɛ ka bolo kan an bɛ se k'a fɔ o siratigɛ la baara caman kɛla fɔlɔ nin si de tun t'an bolo an tun tɛ se ka choix foyi kɛ an yɛrɛ ye ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bakurubaya la ka bɛn tɛgɛ mɔ i bɛ taa ye k'a fɔ ko bi ko Mali bɛ a yɛrɛ tigiya la Mali bɛ ka wuli ni a yɛrɛ kolo ye. Bon est-ce que an bɛ se ka journée sugu sigi ka sɔrɔ maliyɛndenw tɛ se ka tagama ka taa Mali fan bɛɛ insécurité b'an kan ko caman fɛnɛ b'an kan wa halisa ani jamana wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn bolo kɛnɛmalaw la ne kɔni hakilina na an tɛ se ka souveraineté ko kuma fɔ. Bi bɛɛ bɛ gɛlɛya dɔn sur le plan économique bɛɛ bɛ gɛlɛya dɔn sur le plan énergétique ninnu ye gɛlɛyabaw de ye min bɛ Mali kɔnɔ bi minnu kɛlen don ka an ka kow caman freiner bi vraiment bi ɲinan fɛti kan ka ne kɔni bolo a kan ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min souveraineté c'est vrai an y'a lasɔrɔ la mais an k'a bila an kunna k'a fɔ ko caman de tora pour que an bɛ se ka wele yɛrɛ bi Mali un pays souverain merci Mali un pays. An bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ fɛn min ye janvier kalo tile 14 san 2026 Ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la walasa an bɛ se ka donbaw sigi o kɔnɔ. N'an bɔra yen i n'a fɔ kunnafoni kɔnɔ n kun ye a da aw tulo kan cogo min na anw ka ministre min ɲɛsinnen don an ka ciyɔrɔbɛn ko ɲɛnabɔli la ni a tɔgɔ ye général Ismaël Wake an b'a fɔ ale bɛ labɛnba la labɛn min kɔnɔna na nin wagati in na fɛn min ye sigi ka fɔ kumaw la bɛn kɛra fɛn minnu kan ka se k'olu dɔ wale o tɛ dɔwɛrɛ groupe minnu bɛ an ka dugu kɔnɔ ni dugukɔnɔmaa minnu wulila ka se k'u ka dugu lakana ka se ka maramafɛn minɛ olu la n'a bɛ fɔ olu ma ko désarmement a bɛ n'ale o baara ninnu sigi sen na o tɛ dɔwɛrɛ i b'a jateminɛ k'a fɔ nin kan ka bɛn maa 3,000 ɲɔgɔn na maa 3,000 olu de kan ka désarmer wa u kan ka fara an ka finitigilakaw kan an b'a fɔ tare nin bɛ bɛn kofɔ a bɛ kelenya kofɔ nin bɛ an sɔnna jamanadenya ma a b'o kofɔ wa an dalen don a la nin bɛna kɛ fanga belebele ye tuguni fanga min bɛna fara anw ka sɔrɔdasiw kan n'o ye an ka faamaw ye ka se ka jamana lakana ka se ka juguw kɛlɛ hali bi fɛn min terrorisme ka se k'o kɛlɛ anw ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛna an ka kɔfɛ kunnafoniw na n'an nana an ka kɔfɛ kunnafoniw na an b'a da u tulo kan k'a fɔ wagati tɛmɛnen banbagaci kɛwale tigilamaw u ye ɲangili min ta k'a ɲɛsin Benin ma an b'a fɔ a ma kɛ Benin ɲɛmaaw fɛla koba ye sabula maa caman u ka finitigiw caman olu bɔnɛna u ɲɛna kan attaqueli kɔfɛ u bɔra ka laseli kɛ u ka ɲɔgɔnye dɔ la laseli min RFI n'o ye Faransi kunnafoni di radio so ye ale ye ɲɛfɔli kɛ k'u ka laseliw la ko n'i y'a ye bi terrorisiw sera ka nin tiɲɛni don olu kun terrorisiw sera ka fanga sɔrɔ ka olu ka kan attaquer o tɛ dɔwɛrɛ hali bi fɛn min ye Burkina ani Niger olu bannen don ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma de kɛ n'olu ye walasa u bɛ se ka jɛ ka nin kɛlɛ ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ jateminɛw bɛ sen na terrorisme kɛlɛ i n'a fɔ an ka fanga ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na bɛɛ de kungo don nka n'i y'i sigi k'i sigi ɲɔgɔn na diya bolo n'a turu siri ma wagati min na vraiment i bɛna a gɛlɛya dɔn.
N'an bɔra yen an b'a fɔ Tchadikaw fɛ yen nɔ ka kɛ ka bɛn janvier kalo tile 14 wagati ma. Tasuma ale ye tiɲɛniba kɛ Tchadikaw fɛ yen nɔ. U ka station d'essence dɔ an b'a fɔ a y'o de minɛ. O minɛli kɔfɛ a kɛra u ka dugula dugu min ni ale tɔgɔ ye Adere. Adere ni ale bɛ Dansangwa, ale bɛ o marabolo kɔnɔna na. An b'a fɔ tasuma ni wulilen a ye camion dɔw minɛ u n'u ka feerekefɛnw ani fo ka taga se mobili dɔw ma olu kɛrɛfɛ. A ye olu fɛnɛ ɲini nin wagati na an b'a fɔ maa si ma bɔn n'a nin na nka fɛn min ye an b'a fɔ u ka bolofɛnw ni feerefɛnw caman olu tiɲɛna. An bɛna Tinisikaw fɛ n'an nana an b'a da u tulo kan k'a fɔ lajɛba kɛra yen nɔ fara ɲɔgɔnkan kɛra yen nɔ ka se ka bɔ ka tagama kɛ ka bɛn mardi tɛmɛnen ma n'o bɛnna tarata tɛmɛnen ma o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u bɛ k'a ɲini nin wagati na u ka fanga sinamatɔ ɲɛmaa min bɛ yen nɔ ni ale minɛlen don u ka fanga ɲɛmaa fɛ n'o ye u ka président ye Kayid Saïd donc ko a ka fɛɛrɛ kɛ a ka maa nin bila walasa hali bi olu bɛ se ka u ka baaraw daminɛ wa wulila a bɛ san 14 bɔ sisan nɔ u bɛɛ wulila ka jɛ ka lajɛ min kɛ walasa kanabila ani u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye ka dictature kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ olu wulila ko o kɛlɛ min kɛ hali bi kɛlɛ nin bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na k'u b'a ɲini u ka fanga ɲɛmaa fɛ a ka nin maa kofɔli nin nabila. Afrique du Sud kaw fɛ yen nɔ olu ye kunnafoni di kɛ kunnafoni b'a yira k'a fɔ u ka damanda n'o ye sanu bɔyɔrɔ ye maa dɔw kɛlen don ka togo labɛn ni a bɛ f'a ma ko mineur clandestin o tɛ dɔwɛrɛ k'u dogo ka taga sanu bɔ ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn t'u bolo ni jamana ma bɛn a kan u bɛ ka wuli k'o kɛlɛ min kɛ nin wagati in na ko u ye damadingɛ dɔ jateminɛ fɛn min ye adamaden su maa 36 u ye o bɔ o kɔnɔ ka bɛn tarata tɛmɛnen ma o tɛ dɔwɛrɛ ye u ka polisiw de ye nin kunnafoni ninnu lase kunnafoni b'a yira k'a fɔ polisiw bɛ ka fɛɛrɛtigiw bɛɛ kɛ pour que ka se ka dankari fɛn min ye nin ko ninnu na u ka yɔrɔw la. An bɛ foli di aw bɛɛ ma aw minnu tun bɛ kan an lajɛ ni Ala ma baasi kɛ an n'aw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛw kɔnɔ ka se ka kunnafoni wɛrɛw d'aw ma aw k'an bɛn.